Mali fintigilakaw ka wulikajɔ dɔw senfɛ u ye kamiyon fila falen minɛ moto sanili la Tɔnbɔkutu mun kun kundalen do jatigɛwale tabaw kan. An balimaw a y'aw sɔgɔlen to Maliactu la an bɛna walanwalanikaw ye ni kunnafoni kan. Bi an bɛ arabadonna avril kalo tile 8 san 2026. An ka bi kunnafoni o bɛ tali kɛ avril kalo tile fɔlɔ ka taa bila a tile 3 la. San 2026 Mali fintigilakaw olu ye wulikajɔba dɔw kɔni kɛ Tɔnbɔkutu marabolo kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bintagougou, Lernet ale ni Arazɛlima. Ni wulikajɔ minnu kɛla a ɲɛmaya tun bɛ Colonel Seydou Beɲangadu bolo. Ni wulikajɔ minnu kɛlen filɛ nin ye a kɛla opération dugukoloko o hukumu kɔnɔna la. Seydou Beɲangadu ale ni a ka cɛdenw u ka ni wulikajɔ ninnu senfɛ u ye dankarikɛ jatigɛwale taba caman na. Wa o kɔfɛ u tilala k'u tɛgɛ da kamiyon 2 kan. O kamiyon ninnu kun falen do moto saniliw la ko kuraw yɛrɛ hali u motɛriw kuma don u la fɔlɔ. Ka fara o kan u ye u tɛgɛ da taji barikon caman fɛnɛ kan. Wa o yɛrɛ fɛnɛ kɔfɛ u ye u tɛgɛ da Mali finitigilakaw olu ka bolimafɛn dɔ kan ni o kɔni kun sonyɛla jatigɛwale tabaw fɛ kabini san 2018 u ye bingali min ta ka ɲɛsin sunpi ma o senfɛ. Nin bɛɛ lajɛlen fɛnɛ kɔfɛ Mali finitigilakaw ye u tɛgɛ da u ka kɛlɛkɛfɛn caman fɛnɛ kan fo ka taa se u ni ɲɔgɔn cɛ kumalanw ma ni o ye u ka matériel de communication ye. A wulikajɔ ninnu u farati bonyara kosɛbɛ Mali finitigilakaw ma nga ala ni u ka jateminɛw o kɛra sababu ye u ye dugu jukɔrɔmugu caman nabɔ ka sɔrɔ tiɲɛli ma kɛ u ka ni wulikajɔ ninnu senfɛ. Minnu kun bɛ se ka kɛ sababu ye ka kasara lase olu ma walima k'a lase dugudenw yɛrɛ ma. Ni waleya minnu kɛlen filɛ nin ye Tɔnbɔkutu marabolo jatigɛwale tabaw ni kɔni bɛna u ka fanga dɔgɔya kosɛbɛ. Kɛlɛbolo ɲɛma ale ye a yɛrɛ k'a fɔ ko ni waleya ninnu bɛ to sen na fo ka taa fɔ Tɔnbɔkutu ale ni a laminiw u bɛɛ lajɛlen kɔni kɛla hakili sigiyɔrɔ ye. Ko wa u b'a ɲini dugudenw fɛ ni u tora ka Mali finitigilakaw olu kɔni kulu tɛmɛtɔla ye ko u kana u kɛ sirayanfɛn ye. Ko u bɛ yen nɔ olu lakanani de kama ale ni u bolofɛnw. Ko wa dugudenw u mana sigana ko ye walima ka sigana mɔgɔ min ye ko u kana siga k'a fɔ ko u bɛ finitigilakaw wele ka kunnafoniyaw lase u ma. Sabula o de bɛ kɛ dɛmɛ fɛnɛ ye walasa dugudenw olu n'u bolofɛnw u bɛ se ka lakana ka ɲɛ cogoya min na finitigilakaw fɛ wa teliya la. An balimaw ni kunnafoniya ninnu de tun b'an bolo ka da kulo kan ani ce a ka kulomajɔ la a k'an bɛn sanga wɛrɛ.